Président Assimi Goïta ale bolen ko fe ka kuma san elema okumun konna la fanga ɲini to ɲɛmɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don sabula fɛn bɛ tali kɛ dati kɛrɛnkɛrɛnnen kan min bɛ kalata ko fɔ président dama magaw la k'o ɲɛfɔ jamanakɔnɔdenw ɲɛna terrain ka joli kɛra sababu ka gɛlɛya la kuraya tuguni arajo siraw fɛ population minnu bɛ yen nɔ n'u ka balo gulonnen don terrain ka taa ni ka segin na olu ka gɛlɛya la kuraya tuguni ka kɛɲɛ ni terrain ye siraba kasara min sɔrɔ Mayina mara kɔnɔna la n'o kɛra sababu ka baaraw jɔ fɔlɔ ka kɛɲɛ ni Coupe d'Afrique min bɛ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'o ye ni san 2024 n'o bɛ kɛ janvier kalo yɛrɛ la Mali degede karamɔgɔ ni o ye Eric Sékou Chel ye a y'a ka liste bɔ k'a bin joueur 27 garisɛgɛ dir'olu ma ka taa Mali kumabɔ ni tolanta kɛnɛ in kan balimaw aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ président ka bɔlen min kɛra san yɛlɛma hukumu kɔnɔna la ka lase kɛ malidenw ye lase min kɔnɔna la kumara fɛn caman kan ni o dɔw bɛ tali kɛ baara minnu bɛ sen na walasa ka se ka bɛn sabati Mali kɔnɔna la fo ka taa se kuranko gɛlɛya min ni o bɛ malidenw kan ani kalata minnu ni olu fana kan ka kɛ nka i b'a k'a fɔ ko kalata min kɔni kuma kɔni fɔra o kɛra sababu ye ka politique mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ politique tɔn kɔnɔna la olu kɔni ye jateminɛ min kɛ o la o y'a yira k'a fɔ ko président kumara kalata ko kan nka fɛn min kɔni ye dati jɔnjɔn ye ko président kɔni ma i da mɔgɔ la ka se ka o ɲɛfɔ malidenw ɲɛna fɛn min kɔni ye Amidu Dunbiya ye ni ale kɔni ye parti yɛlɛma ni o ye Musa Mara ni o ye Mali premier ministre kɔrɔ ale ka fanga ɲinitɔn ye i bɛ k'a fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kalata kɔni ye ko o kun kan ka kɛ février kɔnɔna la n'o bɛ bɛn san 2024 ma i bɛ k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye gouvernement kɔni olu kɔni ye lasegɛ k'a yira k'a fɔ ko kalata in kɔni ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ ni waati jɔnjɔn kɔni ma fɔ a la Amidu Dunbiya ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka kɔrɔfɔ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kalata ko kan i bɛ k'a fɔ ko a ma hakilisigi kɔni a m'o o di malidenw ma kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni kalata min ni o kun kan ka kɛ février kɔnɔna la nka ni laɲini kɛra k'a fɔ ko k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni ni o kɛra jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ i bɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan mɔgɔ t'a dɔn kalata in kɔni min bɛna se ka kɛ nin waati min na Amidu ka kɔrɔfɔ don sabula Amidu Dunbiya kɔni ni ale bɛ parti yɛlɛma kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko président bɛ kɔrɔfɔ minnu kɛ a bɛ lase minnu kɛ san yɛlɛma ni san yɛlɛma ko a lase ninnu caman bɛ yen nɔ ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka se ka malidenw na hakili sigi ka malidenw larasiri kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni baara minnu ni olu bɛ sen na fɛn min kɔni ye Bulan Baro ye ni ale kɔni bɛ fanga ɲinitɔn dɔ kɔnɔna la ni o ye CND ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko président ka discours kɔnɔna la ko ale kɔni ye fɛn saba ɲɔgɔn min k'ale ye minnu jateminɛ minnu kɔni sera ka kɛ ko o dɔ bɛ ko minnu sera ka kɛ ni hali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ko o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye diɲɛ selekana ni sɔrɔdasi minnu tun bɛ anw fɛ yan nɔ ko olu kɔni gɛnni min kɛra ka bɔ an ka dugukolo kan ko o dɔ kɛra ani fɛn min kɔni ye kirali kɔni ye ko o fana minɛra ka bila Mali sagoya la ani fɛn min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o kɔni an bɛ waati min na ko sisan ko bɛ ka boli Mali dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen kan o kuma kɔni bɔra fɛn min ye Bulan Baro kɔni ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la min bɛ CND kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kuranko gɛlɛya min bɛ yen nɔ nin waati in na ko o bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase Mali yɛrɛ sɔrɔ ma hali n'a sɔrɔ président ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sigika kuma ye ni o ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni bɛna boloda ka fanga don la kosɛbɛ mɔgɔ caman kɔni ye o yira mɔgɔ min bɛ dɔn ni o caman ye parti politique ɲɛmɔgɔw ye u bɛ bɔ parti politique kɔnɔna la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko o hakilina kɔni ka ɲi kosɛbɛ ka se ka sigi dɔ sigi kɛ bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye malidenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka u sigi ka kuma ni ɲɔgɔn ye walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la ka se ka fura ɲini a la ka se ka gɛlɛya ninnu ban cogo min na. Filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ terrain ko kan an bɛ waati min na ko sisan terrain kɔni ale kɔni jɔlen don ka sabu kɛ fɛn min ye kasara kɔni ye o dɔ y'a sɔrɔ Mayina kɔni mara kɔnɔna la min kɛra novembre kalo kɔni kɔnɔna la sabula fɛn min ye dirɛma wale kɔni o ye terrain kɔni sɔrɔ ka machine ni aramu caman bɛ yen nɔ ka olu kɔni bɔ ka bin ka kɔlɔlɔ caman lase sira fɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye baara kɔni bilalen don sen kan walasa terrain bɛ se ka segin cogo di ka na nka i b'a ye k'a fɔ ko terrain kɔni bɛ ka o waati min kɔni kɛ jɔlen an bɛ waati min na ko sisan i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɛlɛyamisɛnnin caman ye o kɛlen don ka wuli kura ye tuguni ka ɲɛsin population ma minnu bɛ arajo sira ninnu fɛ n'a population caman bɛ yen n'u caman ka sɔrɔ bɛnnen don terrain ka taa ni ka segin de ma i b'a ye k'a fɔ ko seereya dɔ sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye Kayi gare kɔni kɔnɔna la minnu bɛ tali kɛ kosɛbɛ fɛn min ye taxi bolilaw ye moto taxi bolilaw fo ka taa se jagokɛla misɛnnin yɔrɔw ma n'olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye terrain ka jɔlen min filɛ ka kɛ tuguni k'a bɛ kɛ sababu ye ka jouer olu ka sɔrɔ kan kosɛbɛ sabula ni terrain bɛ ka boli waati min olu tun bɛ sɔrɔ kɛ kosɛbɛ nka sisan terrain tɛ ka boli sisan a bɛ ka gɛlɛyaba don olu ka sɔrɔ kɔni kɛcogo la ka bɔ yen nɔ ka taa se Mayinakaw fana fɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw fana ye seereya kɛ k'a yira k'a fɔ ko terrain ka nin jɔlen min filɛ nin ye ko a bɛ ka kɔlɔlɔba lase olu ma nin waati in na sabula olu tɛ ka se ka u ka baara kɔrɔlenw kɛ tuguni waati min na terrain bɛ ka boli walasa ka se ka u ka musakaw sɔrɔ k'u ka denbayaw labalo ko terrain jɔlen min filɛ nin ye a bɛ ka jouer u kan kosɛbɛ.
fɛn min kɔni ye groupement et association des cheminots du Mali ye olu kɔni ma tɔnden dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya min ni o ye terrain sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ déraillement na k'i b'a ye k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛ sen na nin waati in na fɛn min ye wagon kɔni ye ka olu a lajɛ ka se ka olu lalaga cogo min na fɛn min ye Korofina dépôt la o baaraw bɛ sen na yen nɔ Sokone y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko baara ni cɛsiri kɔni bɛ sen na walasa fɛn min kɔni ye terrain a ka se ka bila sen kan ka boli daminɛ kura ye tuguni kibaruya laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ fɛn min ye Coupe d'Afrique min ni o kan ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ni o yɛrɛ kan ka bɛn fɛn min ye nin janvier kalo tile 13 fo ka taa a kuncɛ février kalo tile 11 na n'o bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɛ ni taratadon ye n'o bɛnna janvier kalo tile 2 ma Mali degeden karamɔgɔ ni o ye Eric Segousel ale kɔni ye a ka liste bɔ k'a bin liste min ni o bɛ tali kɛ joueur 27 bɔɲɔgɔn kɔnɔna minnu kan ka taa Mali ka couleur kɔni défend fɛn min ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ o 27 i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ fɛn min ye gardien 3 kɔni ye o kɔni o bɛ liste kɔnɔna la ka taa se défenseur 7 milieu de terrain 9 fo ka taa se attaquant 8 ma i b'a ye k'a fɔ ko olu bɛ nin liste kɔnɔna la Fasili sɛbɛnbaga kɔni y'a yira k'a fɔ ko jateminɛ min kɔni bɛ se ka kɛ nin liste kɔni kɔnɔna la o kɔni kun ye mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Serigne Doucouré ni ale bɛ FC Lorient la n'o o ye Faransi club dɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko nin ye ale kɔni siɲɛ fɔlɔ ale ka sélectionné Mali équipe nationale fɛ sabula fɛn min kɔni ye Musa Djenepo kɔni ale kɔni ma se ka chance sɔrɔ ka na nin kɔni kan na sabula k'a da gɛlɛyamisɛnnin caman kan fɛn min kɔni ye Eric Segousel yɛrɛ ni ale yɛrɛ ye Mali tolantanaw ka degeden karamɔgɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin liste in kɔni sɛbɛnni kɔni kɔnɔna la k'u ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye tolantan tacogo fo ka taa se tolantan fɛɛrɛw ani joueur minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ se ka u adapter kosɛbɛ fɛn min ye adversaire ka ballontan kɛcogo kɔnɔna i b'a ye k'a fɔ ko u y'o critère caman ta k'a bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye nin liste in ye a ka se ka bila sen kan cogo min na i b'a ye k'a fɔ nin liste kɔni kɔnɔna la mɔgɔ kɔni ye jateminɛ fɛn caman fɛnɛ k'a la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye absence kɔni caman ye o caman bɛ yen nɔ nin waati in na o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye El Bilal Touré ye ale kɔni an bɛ waati min na ko sisan ale kɔni banalen don fo ka taa se Ibrahim Kone ani Masajo Aidara olu fɛnɛ kɔni bɛɛ lajɛlen banana entraînement na Fasili sɛbɛnbaga kɔni y'a kuncɛ ni a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali équipe nationale kɔni ye ko an kɔni bɛ poule E kɔni kɔnɔna la poule min kɔnɔna la fɛn min ye Sud-Afrique ale bɛ o kɔnɔna la ka taa se Tunisie ma ka taa se Namibie ka taa se olu fɛnɛ ma n'olu de bɛ poule kelen kɔnɔna la ani minnu kan ka tolanta kunfɔlɔw daminɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire jamanaw kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Mali ka match fɔlɔ yɛrɛ o bɛ bɛn janvier kalo tile 16 ma ani Sud-Afrique kɔni kan ka karaw fereke ɲɔgɔn na o tolanta kelen kɔni ka Côte d'Ivoire jamanakaw fɛ yen nɔ nka sani o cɛ i b'a ye k'a fɔ ko sani kan yɛrɛ ka daminɛ fɛn min kɔni ye Mali ani Guinée Bissau olu kɔni kan ka jouer badenya tolantan dɔ la ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 6 ma i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Guinée Bissau kɔni kan ka badenya tolantan dɔ kɔni ta walasa ka se ka déréglage kɛ sani kan kɔni cɛ balima nin bɛ danse kɛ an ka bi dɔn kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma